ni san min bantɔ filɛ nin ye n'o ye san 2023 ye n'ale kɔni gɛlɛyara maliden caman ma ani baarakɛyɔrɔ caman ma kunnafonidilaw fana yira k'a fɔ k'olu fana a kɔni a ma kɛ nɔgɔyaba ye olu bolo. Musa Sayon Kamara n'ale ye kunnafonidila ye kunnafonidiso min n'a tɔgɔ ko l'Indépendant an ka ale lamɛn a b'a da don a la dɔɔni ka fɔ an ye. Ni san min bɛ ka ban ni 2023 a san gɛlɛyara Mali kɔnɔ kosɛbɛ ka da kan kunnafonidilaw ye gɛlɛya caman sɔrɔ. A kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw mɛnna k'u gosi walima k'a fɔ ko dɔw datuguna cogo dɔ la, mais baara yɛrɛ tagabolo la kunnafonidilaw hakili sigilen tɛ ka da kan jamana kɔnɔna na waati na minɛliw cayara, mɔgɔw hakilina dili kɛra gɛlɛyaba de ye. Mɔgɔ minnu bɛ kuma sisan k'a fɔ k'u tɛ ka kuma tɛ taa jamana marabagaw ka hakilinaw sira fɛ. Karamɔgɔ Danbele n'ale fana ye kunnafonidila ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya fanba min bɛ kunnafonidilaw kan bi o de ye musakako o ta fanfɛla ye. Karamɔgɔ Danbele. Ne yɛrɛ ye kunnafonidila ye ni n ko n ka kuma i ka nin question in na n b'a yira k'a fɔ depuis ne ye kunnafonidi baara daminɛ n ma ɲinɛ san ɲɔgɔnna ye gɛlɛya kɔnɔ kunnafonidi baara hokumu kɔnɔna na. Munna an y'a ye k'a fɔ transition clé nalen a kɛla sababu ye gouvernement yɛrɛ ka dɛmɛ min ni contrat bɛ signé presse ni ɲɔgɔn cɛ o y'a bɛɛ tigɛ. Dɔrɔmɛ abonnement kunda o y'a bɛɛ tigɛ. N'a fɔra ko budget fɛn fɛn ka na dɔrɔn i b'a ye u bɛ sin ka presse ka côté u b'o éliminer. Donc ka kɛ i n'a fɔ presse yɛrɛ tɛ ka baara kɛ. Or jamana in foyi tɛ se ka kɛ ni kunnafonidilaw tɛ. N'i ye o yɔrɔ ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ bi kunnafonidi baara gɛrɛla kosɛbɛ kosɛbɛ. Sifinaka minnu bɛ kunnafonidi la n'olu ka kulu bɛ yen n'a tɔgɔ ko Union des journalistes reporters du Mali o kulu ɲɛmaa n'o ye Boubacar Kanouté n'olu yɛrɛ seginna ka bɔ dɔgɔkun kelen tagama na Segu mara la sisan mun na u taara kunnafonidi caman kɛ o ɲɛmaa Boubacar Kanouté ale fana y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko gɛlɛya kɔni o yera kunnafonidilaw ka baara la nka ala barikada fana o bɛ a kɔnɔna la an ka lamɛn. Musakako b'a gɛlɛyaba ye Mali kunnafonidiso ni kunnafonidilaw ma sisan. Wari min bɛ di kunnafonidilaw ma o tɛ ka sɔrɔ. Bon partenaire minnu fana bɛ kunnafonidilaw fana accompagner dɛmɛw ka baara la olu fana bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ. Donc gɛlɛya donna an kan ka baara la a bɛ kɛ sababu ye baara in yɛrɛ caman bɛ ka timinangoya baara in na nka o n'a ta o ta an kɔni bɛ Ala fo 2023 kɔnɔna la kunnafonidila foyi tɛ yen nɔ mun datuguna kaso la. Mais comme nous n'avons pas kunnafonidi baara kɔnɔna la o ma kɛ 2023 kɔnɔna la an kɔni bɛ Ala fo o la ka Ala barikada o la kosɛbɛ. Ni laɲini belebele bɛ yen bi mun bɛ Mali kunnafonidilaw la o de ye k'a fɔ san nata in na fɛɛrɛ bɛɛ dɔ lajɛlen o ka tigɛ cogo min na kunnafonidilaw o hakilila tigɛlen u bɛ se k'u ka baara kɛ ka kunnafoni sanuman k'o di malidenw ma. Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.